Birite mugwe bibane sigilen bila kale kono ana ere ma jatimne ne so wato no birite mugwe mi bibane sigilen bila ge kono chebi chemno ulo kono de barama ko ngati bibo o mene tu chimfe do be to di sigoro ya chima siganya na bo ani duga chiga siga jana bore ne kuma gila ne ga baze masa ne ga samara masa wane mo go warla yoro ne be doro ne fe ne be fen ke ne be makan fen ke ne be kan peke edi kam ne pike ga pake sente ga siga fen re de ganye kwa me ne tisugo fo mo e me ne tirim so ziya zibi parine tisugo fam ne du mo go warla zetu isa ay ya jatin ne yoro ne be son fen be mai kam ibaro 600 mois yɛrɛ de wa e ka ko wɛrɛ bɛ ka ne bila ka ni ko ninnu bɛɛ kɛ mais i b'a dɔn n tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ de kɛ wa mais a bɛ gérer i y'a faamu bi kuma fɔ sugu da ni sugu fam ne n'a fɔra ne terimuso bɛɛ ɲɛna ka ne ta ye ne bɛ se k'o faamu wa kuma tɛ kuma ye mun to ka fɔ ne ma kare kɔnɔ e kama ne y'o bɛɛ to yen fo e mais ni ne yɛrɛ tɛ e sigi jɔn bɛ tugu zongo ha mais mu fiera me clé fla drone de dima ni e fe on fe fiera ga na na clé fla kono muso kare ete siga muso wa dépenser ke cɛ bébé fana ka sabalisa ko ne bɛ ka n ka vie bila danger la e fana de kama i ka vie bila danger la ne kama wa e fe ne dan a den ya me clé fla de dima o clé fla kɔnɔna la ni e fe on fe fiera ga na na bɛɛ Voilà na. Ay, fuite. Ah, sani. Mo, ani je, ne ko mun bi lai. Je, tema wuli de nye chinois de do barada kono nya do idala. Ngan to ko so idala. Anga che no fo nyogo yego. Anga che no fo nyogo ni ko ba ni nyogo che I kan wala nga kuma fo che la o be ma ko. O ka fisa I ka ti sunguru bla o ka tama ka bu fe. Kana ni dogo ya fo gere na ki da sago be fo ne ma. Ntna je no e kwa wa bi ka dan. Sino ya klite ko ko la o be bo ala ando no. Est-ce que maman kungolo ka kene folo? Mais ni fina commettre une position. Ah, ni fina commettre une position. E bo de fo I ka ni deni barka bane a fasalen do I ba fo ko selima ke mo ko nyena. Hoy bo bla o de na ne sigilen soro gerena ko ante barala a don ta bota mo ko korofo ante fo ke kanta do walfila o ba le nyesra la. Est-ce que ba nyesra la? Iba do ne me dimi do ne la ko. Billahi ne kamate ni teso wama do ye fe no de fai sino ni teso nga wule aire abada kai klene momo sigile makana fo amne doga ni doga na manna su ku kai kata kwa Iba do ne eta famu ya parce que eta to emina ke ina po nyenwadi muso te ni no fe gerena donc muso mena ne mu no fe surtout muso diama donc o nyenwadi bila ai no ne ni famu goyi Allahu akbar edo malwa ko fo ni nyenwade kundo dominante antala zey no fe ne bata ne mbaka shere shwe ali sini shebe kayini ne o de chien ko wardo credit la e tala ke deni wala sanga se katata ko nyangwa benela ni fasale ni ala ke ne be ngen la ah donc bire e no fone quoi donc an ata o faire e kumba de muso vie na ga mo dumina jela ke e faga ya ne me bobulu la ne e bobulu la o kola ne galon dama mun teke ko gérer pour que nous ngana se ma e bodo ay mais mi me kan toro ni kola ni ka kuma fo kan na ni doya na tigi doya alors ki ka kuma fo e kan na ni doya ame kuma nya fo de la me kan na ni doya c'est vrai mun ke amanye mais mu ya la saboter les bodi voilà e ba saboter muna e sûrement de na pro ko saboter dama me se ka kila dama la ma aisa ni ba do sa ni ma ibe kan na ne ba do ni ini sunguru be makane do ko na ne kon ku ma de ma fie bi anna minga bi ko aka ka dai
sinon ya hakili tɛ ko ko la m'a dɔn gɛrɛn cili bɛ sɔn ka bɔ o sababuya la ma parce que nin bi ta kɔfɛ n'a nana ni nakalakakan fɔ ne ma mais ni ne ye dɔgɔ dun n'i kana dɔgɔ a bɛnna ta a bɛnna ala cɛ n'i ko kan ka wuli a i tɛ se ne la a bɛnna ala cɛ ndo i sunguru bɛ na o bɛ ne dɔgɔya ne b'o kuma fɔ i tɛ tila ka maloya i b'i jɔ ne ma ko non ko ne bɛ fɛ kan ni kɛlɛ maloya t'e la maloya bɛ ne la koyi ne ne ka wuli k'an tigɛ furu ɲɔgɔn nɔfɛ n'a maloya t'e la maloya bɛ ne la ne tɛ k'e ɲɔgɔn ye bilayi ne tɛ k'e ɲɔgɔn ye muso jɔ a la. n'i y'a ye an bɛ ka kuma bɛ ka caya ni ɲɔgɔn cɛ ta c'est parce que an ma deli k'a layɛ de n'an wulila k'a layɛ mun ye min ye o y'o ye an manamanakan fɔ ye i ta kɛ manamanakan fɔ ye ka denni dɔgɔya ko kuma tɛ f'i ye ne y'o de f'i ye n ko c'est vrai a ye mun kɛ a ma ɲɛ mais e man ka saboter i b'a saboter mun na. mais mun f'i ye a saboter dan ka kɛ bi i y'a faamuya kana na saboter bilen voilà. ou bien n'i hakili tɛ mun na o bɛ bɔ a la a bɛn ala cɛ. e bɛ fɛ ka mun fɔ o la. ne bɛ fɛ ka mun fɔ bilayi ni y'a osé a bɛn ala cɛ ne b'i ɲɛ ci yan wa. e bɛ ka mun fɔ o la sa. ne bɛ fɛ ka fɔ e fɛ an k'a lajɛ. an k'a lajɛ. an k'a lajɛ. ou bien e bolo ko mun de don. e fɛ an k'a lajɛ. n'a b'i ma cogo min na a bɛ ne ma ten. n'a b'i ma cogo min na a bɛ ne ma ten. mama e kɔni b'a dɔn ne ye cɛ min ye e kɔni. n'a b'i ma cogo min na a bɛ ne ma a bɛ ne ma ten. e fɛnɛ e mun den sugu ye de. kɛlɛ ye cɛ mɛ an ka kɛlɛ ye cɛ mɛ i bɛna an ka tɛmɛ cɛ ne ma. e ni nɔ ye nin bɛɛ ye e ni nɔ ye nin bɛɛ ye ne ye ne lamɛn muso bɛ ka na ne dɔgɔya ne b'o kuma fɛ yen e tɛ ne lamɛn e bɛ wuli ko nɔ k'an k'a ye sa ye han. i kɛcogo dɔn wa kɛlɛ ye cɛ mɛ kana na. ni tɛmɛnen cira o y'a bɛɛ bannen n'i y'a ma an bɛna sigi a nafigiya la dɛ o y'a bɛɛ bannen den nana ne ma kɔlɔkɔlɔ dɔgɔyama bɛ den kan den ye kuma fɔ ne ko ne ni e de b'an sigi yan k'a nafigiya kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛrɛn na. n ko ko bɛ wuli a ko ne ni e de bɛ fara ɲɔgɔn kan n ko ni e tɔgɔ fɔla yɔrɔ min na n ko ne de tɔgɔ fɔla ye n ko ne tɔgɔ fɔla yɔrɔ min na n ko e tɔgɔ fɔla ye. e bɛna e t'o ɲɛɲini e bɛna kɛ kɛ ne kan. ayi an ka ɲɔgɔn lamɛn fɛnɛ parce que e fɛnɛ bɛ ko dɔw kɛ e dusu de ka bon n'o de f'i ye dɔ b'i ka dusubaya in na dusubaya min n'i mago sa fo a bɛɛ n'ala cɛ c'est vrai ni muso ye ko kɛ muso n'an hakili tɛ kelen ye han an ni musow tɛ se ka kɛ kelen ye olu hakili ka dɔgɔ an dun hakili ka bon ne bolo ni muso ye ko k'i la an ka essayer k'a faamuya ni ɲɔgɔn cɛ. ayi mais ne nana ni ne ye kuma fɔ e de kan ka kuma taafan lajɛ ka ɲɛ an ka kuma fɔ kuma taafan lajɛ. mais e sina ka girin k'a kɛ kɛlɛ ni fɛn dɔ. an ka nin bɛɛ to yen sa han i delila tɛ kelen san ka na han i b'a dɔn depuis dugu jɛra a bɛɛ n'ala cɛ ma ten. k'a tɛ san cogo di wari de bɛ ne kun e yɛrɛ b'a dɔn depuis o don ko ne ka cɛ bɔla baron bɔla baron in bi saba min di n'an y'o dun tɛ la o kɔfɛ ne fo bi ne ni dɔrɔmɛ kelen ma ɲɔgɔn ye. cɛ i b'a dɔn an k'o bɛɛ to yen quoi an ka don dɔ ka du kɔnɔ n tɛ kuma f'i ye yan turelakaw ka denmisɛnnin majo zaba denmuso m'a f'i ye majo m'a f'i ye kabako don. ne yɛrɛ bɛ fɛ ka fili dɛ e ye jɔn de. e ma ne dɔn n ko ne ye Varan ka muso de. e ye Varan ka muso de ye. awɔ Varan ka muso de ye. Finman in. ayi dɛ finman wa ne kelen de don Zena ne jɛlen de don o don o la e de ma bin terrain kɔnɔ yan fɛ yan f'i ni Varan bilala ɲɔgɔn na. o don na terrain la ne ni Varan ka bila ɲɔgɔn na est ce que e ma fili. e yɛrɛ jati de don. ne ni Varan ka kɛlɛ ne ma da o la. ne y'a faamu koyi a don i tun t'i cogo la o de kama ne ko Varan kana na s'i ma. ne ni Varan kɛlɛ man di dɛ sabula Varan ye ne terikɛ yɛrɛ de wa Varan ye mɔgɔ ɲɛnamaba. ne yɛrɛ bɛ cogo min na e b'a dɔn ne tɛ se mɔgɔ ma fɔ n'i bagara ne ma kɛlɛ yɛrɛ bɛ fan o fan ne t'o fɛ mais k'a fɔ ko ne ni Varan de kɛlɛla ko in n tɛ ka se k'a faamu hakili la ne ni Varan cɛ bɛ cogo min Varan ka ko bɛ ne yɛrɛ bolo dusukun min na k'a fɔ ko ne bɛ Varan kɛlɛ ne de bɛ Varan dɛmɛ ka maa kɛlɛ mais ka Varan kɛlɛ. ne y'a dɔn barisabula i ni fɛn tun bɛ ɲɔgɔn na don i filan tun tɛ ne y'a ɲɛfɔ Varan ɲɛna wa Varan y'a faamuya mais ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ ɲini i fɛ ne nin sera ka gulɔ in bila a bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. e ko cogo di ko ka gulɔ bila wa.
ne terikɛ de ye gulɔ ye wallahi gulɔ bɛ ne ni min cɛ ne tɛ se ka gulɔ bila ni gulɔ ma ne bila ne tɛ se ka gulɔ bila I t'a lajɛ sa I ka dɔɔni bɔ gulɔnin na sinon I bolo don mɔgɔ ɲɛnama fɛ dɛ n bɛn'a jateminɛ nka fo ne ka taa yafa ɲini Varan ayi o ma se yafadeli ye o Varan y'a faamuya tiɲɛ na ne yɛrɛ de ma kuma a fɛ n dusukun la a k'a fɔ ne yɛrɛ k'a yafara ne ma halisa n kunkolo ma sɔn quoi basi tɛ n y'a mɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn na o tɛ ayiwa i yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'an bɛn Vraiment Emi, ne yɛrɛ nakun fanba y'o yɛrɛ de ye o don o ne ni Vɛrɛba ye ɲɔgɔn ye n y'a lajɔ jagoya k'a minɛ a ye kule nasugu bɛɛ lajɛlen kɛ n bolo nka musokɔrɔba dɔ de ye n deli ko n k'a kɛ Ala ni kira kama ko n k'a to yen nɔ wa n y'a ɲɛfɔ a ye ka d'a kan n'i b'a la k'a ɲɛɲini. Petit, i bɛ fɛ k'a fɔ ko musokɔrɔba in ka fisa ne ye yan ayi dɛ ni kumana min t'o kɔnɔ sisan o n bila kura daminɛtɔ ye tantɔ han n bɛ bila n ka misiwɛli min n'i ju jɔ n dara ko musokɔrɔba y'a to tan musokɔrɔba y'a bɔ tan ne ka sira bɛ musokɔrɔba la i datugu e ni Vɛrɛba de tun bɛ a bɛ ko la mɛ ni fiɲɛ bi n'i ma Vɛrɛba minɛ ka n'a di an ka wo kɔnɔ o ko bɛ wolo min na e yɛrɛ b'a to dɛ. Jipe na n k'a sɔrɔ yɔrɔ f'i ye ba ye sinon ne ye seko ni damayira bɛɛ lajɛlen k'a ko la. Ne ka sira bɛ Vɛrɛba sɔrɔ yɔrɔ la han i b'o kuma de fɔ ne ɲɛna ne ko k'i k'a ɲɛnɛma de minɛ ka na diyan ne tun ma tile 2 de d'i ma awɔ bon i t'a dan ye su in na Vɛrɛba bɛ wo o wo la i b'a bɔ o wo kɔnɔ ka na di ne ma n'o tɛ a bɛ kɛ komi Vɛrɛba ye ko min kɛ e de y'a kɛ i y'a mɛn wa ni n taara minɛ sisan n bɛ n sori kɔnɔ sisan e t'i ta ka bɔ yan bilakoro in. Convocation. Jɔn nana o d'e ma? Aba de nana di ne ma. Ko i y'a mun de kɛ? Ne kelen k'a fɔ ko n kɔnɔma don. A mana f'i ɲɛna k'ale de ta ye ne den ya. O kɛra. Sisan a bɔla a kalama k'a fɔ ne kɔnɔma tɛ a fana nana convocation de di ne ma o la. I bɛ ka nkalon nafa ye o de ta a bɛ fɔ aw ɲɛna adamaden i ka tiɲɛ fɔ o de ɲɔgɔnna tɛ yen. Ba an ta polisiso la yen. I ni jɔn ne i kelen bɛ taa e de ma nkalon tigɛ yan i bɛ taa ɲɛnabɔ nin. Ne kɔni kelen tɛ taa. Nin minɛ nin t'anw bolo ne tɛ nkalontigɛla dɛmɛ diɲɛ fɛn foyi la i y'a nkalon tigɛ dɛ i bɛ taa nkalon de ɲɛnabɔ. N'u ye ne datugu sisan dun. A ko di. N'u ye ne datugu dun. N'u y'i datugu o ye kungo de ye ne ka foyi de t'o la e de b'a nkalon tigɛ yan est-ce que ne ye e dɛmɛ ka nkalon tigɛ yan han. Den kɔni kungo ɲuman n'a juguman bɛɛ y'a fa n'a ba ta de.
den kungo ɲuman n'a juguman bɛɛ y'a fa ta ye e m'o dɔn ka taa nkalon tigɛ o kɔrɔ de bɛ juguman kɛ k'i jigi da ne kan n'o de don walayi i bɛ sa kaso la ye. Ba mi deli ala na kira kama an ka taa nin kelennin na fo ka taa fɔ ne sara ne tɛ nkalon wɛrɛ tigɛ bilen a bɛ dan nin ma. ka ne deli yanni ka ne deli i tɛ taa polisiso la komisɛri bɛ yen i bɛ kɛ komisɛri de deli n'o y'a bila da nin na ani aba o de don ne da foyi t'a la wa n tɔgɔ kana fɔ dɛ. Bɔn mɛ e den tɛ ne yan. ne den y'i ye kɛ wa i ka di ne ye nka ne de t'i dɛmɛ nkalon kan ne tɛ don nkalon na i nɔfɛ dɛ wa n'aw taara n tɔgɔ kana fɔ a la kabini sisan. Ne kɔni tɛ se yan. Parce que ne de daga miki bon Senegal war le jeunesse quoi Senegal war bon ni ina pour la bohemie aga bar ne sera fou aga bar da foué bon Romeo randa aga bar clé ne baro ne benga grossa fa ma fate ne ka grossa wa al ne tarakabu la baro ne fole ke fute so ngane lamne me abi ku ko ne fara ka so mo ya dira so ne bi tawo lu nonde jama be ala ka gro mi ro fale ro jama bo donc ni sufu ni suma ma don o ya ashiriya de don wa ya ashiriya de bo ni ti mo ashiriya ni be ka gro mi mo te se mo ma mo kana shema. Wala Zena jɔ. Mun de bɛ yen nɔ? E taara mun manamana ko de kan ka gɛrɛ na. Han? Manamana ko jumɛn? I bɛ ka tila k'o de fɔ wa? I tɛ mun kalama mun y'i kɔrɔkɛ filan de ye han? E taara mɔɔ dɔgɔya fan ka gɛrɛ na. Fa de b'e la. Han? E bɛ mɔɔ dɔgɔya e filan de mɔɔ ye yan. I tɛ mun kalama. I ka kanu y'a sɔrɔ ne ni mɔɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn han? Ne ni mɔɔ ka ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ n'i ka kanu i y'a faamuya. N'i b'i ka ko la i b'a kun ta ka bɔ a kan. Ne molibaliya ye. I jɔ ta ne ne m'i ka kuma faamuya ka ɲɛ e kɔni t'a fɔ k'e bɛ ka ne dɔgɔya i terikɛ de nɔfɛ han ne bonya cogo min na i kan ka mɔɔ bonya ten i y'a faamuya i bɛ ka a kuma mun fɔ ko nafigi gɛrɛ ne ni mɔɔ de y'a nafigi gɛrɛ in sigi i y'a faamuya bon n'i b'i ka ko la bi ta ko bi ta ɲɛ i kana taa dɔgɔ sinon n bɛ sen fili kɔnɔ i y'a faamuya i jɔ i bolo bɔ nin ɲɛ kana n'a fɔ k'i b'i sen fili ne kɔnɔ i tulo bɛ ne la kana na dɔgɔ bi ta ko bi ta ɲɛ bilen i tulo bɛ ne la ni ne ye dɔgɔya bɛna mun de kɛ ni ne ye e dɔgɔya e bɛna mun de kɛ i bɛ n teri dɔgɔya pour quelle raison e b'a dɔgɔya mun na e ka mɔgɔ dɔgɔya ta don han basi y'a bɔrɔ fara i bɛ nɛni i bɛ n dɔgɔya o bɛɛ bɛ bɛn ma mais i terikɛ nɔfɛ i bɛ n dɔgɔya ne terikɛ nɔfɛ o tɛ kɛ n y'o de f'i ye ne terikɛ ka bon ne bolo ka tɛmɛ e kan i y'a faamuya ne m'o impoliya ye i bɛ ka ko la a kun ta ka bɔ an kan han kana fɔ ne impoli i impoli asa musomaninw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ nɛni mɔgɔ nɔ de fɛ yɔrɔ i ma mɔɔ nɛni dɛ i ye ne de nɛni parce que ne de taara kuma ɲɛfɔ gɛrɛn na donc i ye ne de nɛni n'i bɛ ka ko la i b'a kun ta ka bɔ an kan y'a ma ne ye ka kuma bɛɛ faamu ne yɛrɛ mana sigi k'an miiri nin tɔgɔcɛ ni nin nɛnini ni nin bugɔli jugu dara ne kan ka tila tuguni ne ka tugu e nɔfɛ e ka tila tuguni ka ne nɛni i terikɛ mɔɔ nɔfɛ he ala ko parce que dɔrɔn ne taara n sigi ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna donc i tɛ fɛ ka tiɲɛ dɔrɔn nin mɛn e bɛna ne nɛni mɔɔ nɔfɛ i b'a dɔn ne ye nin bɛɛ faamuya n'i ye e bɛ ka na ne lajɔ ka i da sago fɔ ne ma wayi an bɛ kanu de la bi ta ko bi ta ɲɛ a kɔnigoloden a bɛɛ ka san an yɛrɛ sɔrɔ i y'a faamuya i mɔgɔ voilà Mo i t'a bɔ la